Lamɛnbagaw ani an filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni sɔgɔma. Magandalaw bɛ ka na o. Ni min ma babula ni sɔrɔ la kɔlɔsi ni sɔrɔ. Nin kɛra ne garisɛgɛ de. A cɛ ka ɲi dɛ. A bɛ ko te Azmir. Ani Azmir couleur bɛɛ ye kelen. N'i y'ale min i tɛ dumuniba kɛ o. Ale kɔni te min kɔni bi te nka bi o y'ale ye dɛ. Amara ko kɔgɔ ale tɛ publicité kɛ dɛ nka najini ale bɛ yɛrɛ ko fɔ la kuma bɛɛ. Bi ye alamisa ye juin kalo tile 27 san 2024 arajo bale ka bɔ Yanfoyila 100.3 vie tumani n'a ka maaw k'an b'u fo sɔgɔma o sɔgɔma olu fana b'an ka kibaruyaw di mɔgɔw ma Yanfoyila kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 7 olu taw ye 7 heures min ye wuladafɛta u tila ka segin o fana kan tuguni an b'u fo u n'an ka radio partenaire tɔw bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada in na ko magandaga ko bɛ ka kuncɛ Jawara ko k'u ka tawafu laban k'o de kɛra bi u bɛ kunun de kun don sabula Mali hijidenw ka avion laban ko kan ka se Bamakɔ ya bi ayiwa préfet ni sous-préfet Mali togodaw ni a bugudaw n'a kɛrɛfɛ dugu n'a fɛnw e ko maa 100 ɲɔgɔnna conseil des ministres ma jɔyɔrɔ d'olu ma kunu a ka ca dɛ an kɔni bɛn'u tɔgɔw kalan a na kɛ défaut résultat ye sa o ambassade ani consul dɔw olu fana jɔyɔrɔ dir'olu dɔw fana ma an yɛrɛ terikɛ Can Kulubali polisi ale kɛra Mali consul ye France Can bi Can tɛ dɛ Can Amara yɛrɛ bɛ polisiw bɛɛ fo parce que ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi kunun ko ne bɔra yan ka taa dugu in tɔgɔ ye di yanni ka se Egulu ka yɔrɔ in na an bɛna an da bɛna don a kuma na Kalabankoro k'a daminɛ Tour d'Afrique la fo préfet ka bureau da sous-préfet ka bureau da polisi fɛn fɛn bɛ a bɛɛ jɔlen don sira kan parce que courant tɛ yen donc an b'u fo k'u ka ɲɛmaaw fo minnu bɛ baara la kosɛbɛ ka dɔ fɔ olu ye numérique dɔgɔkun o baara fana bɛ sen an ka jamana kɔnɔ Mali Burkina Niger olu bɛ se ka kalanso ɲɔgɔn na cogo min subahana mansin na siraw fɛ o fɔ bɛ sen na an ka subahana mansin baarakɛyɔrɔ min b'an fɛ yan n'o ye SMDT ye telew ni arajo k'u fili bɔlɔlɔ siraw ni sira bɛɛ lajɛlen fɛ ale de b'a la kɔlɔsi k'a ye jabala kura sɔrɔ dɛ so kura dilanna o ye Amari halisa fédération mɔgɔw sigilen don k'a kɔnɔ han babu ɲɛ fiyɛ ko in a kuma bɛ ka taa bɔlɔlɔ kan dɛ kɛlɛ kun yɛrɛ bɛ ka taa bɔlɔlɔ kan sisan hakili la Amara n'i ye hakɛ mɛnni a taara berekɛnɛ de ɲini ko dɔw ka ɲi joueurs danna anw ye an k'a t'u yɛrɛ k'a lakali a kɛra olu de la o n'u ye min fɔ jama n'a lamɛn an ka Sorofe kɔnɔ Borokiya Traoré i b'a dɔn ale ko minɛna Italikaw fɛ yen nin kalo in tile 21 k'a ka kiiri bɛ sɔn ka kɛ juillet kalo tile 2 o ye fɔlɔ k'a lajɛ nominali ko ta na sira fɛ min fɔra n'o y'a sɔrɔ n'a jo n'a jalaki don ka sɔrɔ k'a latɛmɛ k'a bila ka taga dugu in tɔgɔ ye di Belgique a cɛ in tɛ yen de ya Jensen ngo Umaru Koyita ɲuman na an ka cɛw m'an bɔ han Amara nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na k'a fɔ mɔgɔw ye conseil des ministres ale ka jan bi kosɛbɛ dɛ sabula préfet ni fɛnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ b'a la sɔɔni an n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Mbugɔra nsomaw ɲɛna sama t'o la tuguni cɛkɔrɔba nogojugu Amara o kɔti dibi dɛ ko muso caman bɛ musoya kuma fɔ k'a sɔrɔ musoya danbe o t'u la
cɛba caman fana bɛ cɛya kuma fɔ k'a sɔrɔ cɛya a waleya fosi t'u la faama fana caman bɛ yen i bɛ faamaya kuma mɛn u da k'a sɔrɔ fanga danbe ye min ye u t'o dɔn Umu Sangare nin y'ale kumakan ye a mara dɔnkili madi a kɔrɔ de ka di a mara sɔgɔma in na an bɛ taa Kalabankoro mun bɛ Kalabankoro kabako de bɛ Kalabankoro mun bɛ Kalabankoro dabalibanko de bɛ Kalabankoro arrondissement don sous-préfet de b'u fɛ yen maire bɛ yen u jabala o ye Kati ye u ka région o ye Kulukoro ye Lamini Kapori Sanogo ale de y'u ka gouverneur bi na colonel do amara waati min na ne bi tiledu la don dɔ la n ye maire kura dɔ sigilen ta san 2016 san 2016 san maire sigilen kura a maire tɔgɔ ko Cɛkura Amadu Traoré Jara komi ne sinankun ne bɛ to k'a dakɔrɔ u b'a fɔ ko Traoré Amadu ni ale bilara maa min nɔ na Kalabankoro o ye Balo ye maa caman hakili bɛ se ka k'a la minnu bɛ ne ka kibaruyaw lamɛn a mɛnna a don Amadu nin ko ale bɛna na ko kɛ ko minnu ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ maire la ko ale tɛ kɛ maire ye maire min bɛ se ka fɛn ten nka a mara manifeste ko Ala dɛ i ɲɛna cogo o cogo dɔ bɛ f'i ma de Jarakɛ a ye layidu ta ko ni Ala ye Kalabankoro nɔgɔya ye k'a na falenw kɛ hakili la a waati Kalabankoro bulldozeru bɔra sira dɔw dilanna baara dɔw kɛra nka maître Cheikh Umaru Konare ɲumana n'i ye kɔɲɔmuso furu kɔɲɔ tile filaw ka di a sabananw ka di a bɛ taa se kalo ma tuma min muso bɛ fɔɔnɔ ni tiso ni fɛnw daminɛ tuma min cɛ bɛ to k'a fɔ t'i dacogo jɔ wa o y'a daminɛlen de ye sa dɛ Cɛkura a ka layiduw la a kun ko ko Kalabansugu k'a b'a jɔ nka yan'ale ka na Balo n'o ye maire min tun bɛ yen Amara o tun fana ye layidu ta nka Ala nana kɛ o ma gagné Cɛkura de gagnéna CFA wari miliyɔn 400 a y'o de don sugu kura la ka sugu dilan k'a ban n t'a dɔn n'i bɛ Kalabankoro dɔn yɔrɔ kɔni n'i k'i bɛ taa yen kɔni yanni ka aigle ka sirafara in sɔrɔ ani Salifu ka o yɔrɔ ka taa ba 4 da don bɛɛ ɲɛ bɛ maaw sigilen na gitɔrɔn kan Amara sugu banna maire de bɛ yen bi ko maaw ka yɛlɛma sugu la o de kɛra problème ye jɛkulu dɔw wulila k'olu ye sugu mɔgɔw ye ko ka sugu ko in latɛmɛ olu ka bolo kan k'olu bɛ sugu gérer u wulila ka don faamaw kan u ye sengolaw bɛɛ lajɛlen kɛ n y'a mɛn ko maa 2 b'a la k'u bɛ CNT kɔnɔna na olu bɛ ko in ɲɛma kosɛbɛ da tɛ da ye u ma da min gosi don wɛrɛ tɛ don wɛrɛ u ma da min kɛ u ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ Kalaban kalama min ye Jarakɛ ye a tora a kumakan kan ni faamaw y'a wele a bɛ taa n'a ka sɛbɛnw ye a b'a ɲɛ yir'u la a b'a ɲɛ f'u ye mɔgɔw b'a faamu maire ale ko dugutigi fana ma o ka fara ka sabula dugutigi na man di yaasa sugu in a bɛ se ka law fɛn cogo min na sugu kura dilannen ka ban maa minnu tun bɛ sugu kɔnɔna na olu resansera k'u dan dɔn u dadɔnnen kɔfɛ a fɔra u ɲɛna ko yɛlɛmali bɛna na boloda dɔw nana ko ayi k'o tɛ se ka kɛ o de la ko tɔn dɔ wulila ko ka sugu marali ko k'o di ale ma jamana ɲɛmaaw ko sugu ye maire de ta ye
jamana sariyaw la décret mun be yen a tɛ se ka di maa ma nka maa tɛ sugu kɔnɔmaw bali a k'aw ka tɔn sigi k'aw ka nafaw ɲini k'aw ka fɛnw kɛ mɔgɔ si tɛ sugu kɔnɔmɔgɔ bali o la kow nana to ten maa tɛ ka yɛlɛma dugutigi ale fana nana fara maa murutilenw kan dugutigi yɛrɛ ne yɛrɛ ma min faamu a n'a ka bulon mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko daminɛ olu yɛrɛ kun banna nka kɔsa in na mankan nana caya min kɛ a fɔra ko maire tun ye maa minnu jate ko ka olu to yen pewu u ka segin jateli kan tuguni u ka jɛkulu sigi maa murutilenw ka don a kɔnɔ musow ka don a kɔnɔ dugutigilakaw ka don a kɔnɔ hali jamana maa ɲɛyɛlɛkɛ dɔw olu ka don jɛkulu in kɔnɔ ka baara kurakuraya u ye kalo 2 kɛ k'u sigi maa minnu murutira u ma sɔn u ka mɔgɔ kana don jɛkulu kɔnɔ u bɛnnen ko a kan han u ma sɔn jɛkulu ye baara kɛ maire tun ye maa fɔlɔ minnu jate o binna ka bɔ yen bɛɛ donna jɛkulu min kɔnɔ o ye baara kɛ ka mɔgɔw jate maa ninnu ko k'u ma sɔn dugutigi ko k'a ma sɔn maaw hakɛ donnen u y'a fɔ dugutigi ye a bɛ mun yɛrɛ de nɔfɛ jɔnjɔn sa k'o fɔ olu yɛrɛ k'o mɛn ten sa amara dugutigi n'a f'i ɲɛna sisan ko Lazara k'aw bɛnna la fitiri a b'a f'i ɲɛna k'ale ma jɛn n'a ye siɲɛ dɔw la u ye musaka bɔ k'a di ko komi sugu tɛ sigi ten 100 k'u ka misi san yaasa sugu bɛ se ka sigi u y'o kɛ dugutigilakaw ye nka ko bɛ ka taa ɲɛfɛ min kɛ recensement bannen dugutigi nana laɲiniw kɛ ko mɔgɔ dɔw tun bɛ ale bolo olu tun bɛ fɛn na ko k'a lajɛ place bɛ se ka d'olu ma cogo di u ko k'u ka taa liste kɛ ka na n'a ye amara u ye liste kɛ liste filɛ nin ye dugutigi ka maa dilenw liste minnu bɛ se ka don sugu kɔnɔ a ka taa maa 400 ye a liste filɛ maa 400 u ye olu mɔgɔw u ye place di olu ma sugu kɔnɔ ko yɛlɛmali bɛ se ka boloda cogo min dugutigi nana ca y'i jɔ tuguni ko petu ko fo ɲɛgɛn ka d'a ma ale ka ɲɛgɛn gérer u ye ɲɛgɛn 20 u y'o ta ka di dugutigi ma k'a k'o gérer amara dugutigi ka papier filɛ nin a tɔgɔ ye ko Ablaye Traoré magasin kelen dira a ma a ye muso dɔ tɔgɔ fɔ Kɔtinɛ Jara magasin kelen dira o ma u nana ni dugutigilakaw ka fɛn ye sisan dugutigi ka conseil olu fana farala préfet sous-préfet maire musow denmisɛnninw dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen sa contre dugutigi kelen ani maa minnu bɛ sugu kɔnɔ n'olu ko k'u tɛ sɔn amara anw wulila an ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kuma dɔw b'a la c'est à dire dugutigiya ye bonyaba de ye anw fana bɛ bɔ du minnu kɔnɔ ladamu dɔw bɛ yen an tɛ se ka olu fɔ a kuma man ɲi a cɛ man ɲi lagosi don ka ɲɛsin kalabankurakaw ma an tɛ se ka o kɛ mɛ an b'a to mɔgɔw ka bɔ anw ka nin kuma in kɔfɛ u ka taa ɲɛɲini nin bɛɛ la dugutigi ko ko ayi a kelen pe ani muso kelen ani sugu mɔgɔ dɔw u ye recenseli kɛ mɔgɔ kura minnu bɛ sugu kɔnɔ maa 1368 place min bɛ sugu kɔnɔ 1296 min b'a jɛ 72 ko sugu ka yɛlɛma dugutigi ko ko ayi i hakili tɛ Mali faamaso la ministère d'administration tɛ administration territoriale ye fanga ɲɛmɔgɔ tɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye seere tɛ seere ye CNT tɛ CNT ye u ye a bɛɛ bugɔ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na n'u ye weleli kɛ papier bɛ bɔ ka yira ɲɛmɔgɔw la u b'a dɔn ko min ye tiɲɛ ye amara ne kamana ganna o yɔrɔ dira aw ma k'aw k'aw sigi waati min na baara bɛ kɛ bɛn kɛra mun kan aw banna bɛɛ ma i ko ko fɛn o fɛn hali u taara k'a fɔ dugutigi ye ni dugutigi bulon ko b'a ye u b'o jɔ ka d'a ma ni so ko b'a ye u bɛ so jɔ ka d'a ma nka k'a to mɛrilakaw ye wari min ta ka don sugu la mɔgɔw ka taa sigi sugu kɔnɔna na
ni ne be Kalaban koro bi mare be ku yere nyininga mundo saw sente mafla ulu yere be ga nyine ka fo ko Kalaban goro fle position mina ne ta ha ni maire boray délégation spéciale tuna woy o ye Kalaban mairie labandi abna fara Bamako kani ulu be ga nyino ko sege ni be politique keleke ni be fen keleke ka jatemine mais ama min famu c'est-à-dire sugu ko bela jele kata ka bela jele munumunu amara ite ma kelen soro Kalaban demsenu kunda mingo ko ate sugu ko la ita soro muso kunda maire na ka mogo sous préfet ma bela jele dugutigi ani sugula mogo do wa ani dugutigi bulo yere konona tere dugutigi ka conseil chaman bey ulu fana sembora la peu atotora dugutigi kelen bedi akelen an woni me min yini fanga fe ni jama ka nafa be mina uko ke chancité yakilite yoro la u ya beke papier mon flene voloni ndise ka la do kala yere tellement papier ka cha fle convocation préfet sous préfet maire a be fleni document be nya nyini kalo sabade ni debu sungalo mangono nuko ni mbe mafa ina nai ay nana dalu ay amara fandando fana be sugu kono lu fana mogo be sugu kura la koy fereli kala do be ulu mogo be sugu kura la nga mime ko ntuguma o ye ma do de be ulu tue sugu tono mada ka di mauma ka foku ba ku sagoyi ko wa ko sugu kura ko teke ni sugu kura ko nana ke jama ka nafa ka laje ke ande association me sugu belawo ni ye association sigi o ya aw sugula mo ni nyon che nga fanga ko ni nga yoro ko na o tse ko jiri o ye jamana re ga décret équipement marchand et collectivité de taille donc ni ye anga songwara na dabal bandi afoko meru te barake meru te fuske ni ye million kemenani ko taka donina afleni yoro rabi ni ngana koro awon ba yini kuluguru gouverneur fe akata yoro en laje Kalaban goro sous préfet damele abe baramina a nobe ka bohan avec ki jo ajoro la parce que aya nyini benga ke koina ay merga commission ti ka commission sigi bebi yere soro mingona almunu murutilenu mami nga ban kunte don seka je fo mai wallahi amara ala ma sere ko be ko ina seka fo kuma ina wallahi mais ukato jama fama kan nafa et puis ulu sigile no srade kan sugu be srade kan bi Kalaban goro sugu be srade kan fo fana ka laja ko la donc bi anga men ne fo mo yi tiaro ame meru jalaki ngani munu fana doke ango fo uye papier obian ni mamu mago ba kelena adamne depuis 2017 fobi ne kalo sabakaka wangelinte yuran suwero ba kan fana ma fonta chere ngode jamaka nafaka laje nyi min soroka keninga ko ye ode ni donc Kalaban goro nyema ku joro mamunu nuga hakaka ka ma bakele ni ko mimbe ni ulu place be sugu kono o ga tu sigoro la pour que jamana do me saka lafia to gomna na boray amina gaw sirala kunungo anga lasigide munumbe uko ama ko sebare ni gaw ni nyonche minye don bata mobluye ulu chaman jeni boni ka yoro boni dugu ko ni o ma ko ni be ka boka tade o duanzani hombori ni nyonche ba mancho wale ndi wale kebaw seli masuruna rela che akade vembe kane ni afakandi na kecha afakandi na kile de jahoy madela lawo amara
ko waleya kɛra min ye miliyɔn caman ye o de tiɲɛna wa i b'a dɔn u ye min kɛ u ye mobili dɔw jeni ka minɛnw bɔ dɔw kɔnɔ k'olu bila ka taa colonel Asimi ka tagali la Burkinakaw fɛ yen ani malidenw ye ɲɔgɔn ye malidenw tiɲɛ don u y'u ka nisɔndiya yira nka min ye baara min bɛ ka kɛ Burkina ye bi yaasa a ka se ka ɲɛ u ye fɛlaw fɔ jamanakuntigi ye ko baro in kɛra baro ye baro min da in na kosɛbɛ sabula maaw sera k'u kɔnɔ kuma fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna tiɲɛ ka tiɲɛ yɛrɛ la Asimi yɛrɛ ko jɔn ko ala ko nin baro sigi ninnu ka ɲi a b'a to i bɛ dugudenw kɔnɔtaw dɔn min ye jamana maracogo i bɛ fɛn caman faamu a la waleya minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'olu fana faamu nka bi maliyɛn minnu bɛ Burkina u ko olu bonyanen don f'u bɛ maloya tellement u bonyanen don Burkinabɛw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ farafinna mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛ maliyɛn bonya bi ko donc ko bonya min filɛ nin ye yaasa u ka sinsin baaraba minnu bɛ sen na k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ a k'a sinsin olu kan waleya minnu kɛra waleya fɛn minnu fɔra assise la dialogue tɛmɛnen na ka mun b'olu kun kan olu min ye maliden minnu ye kɔ kan ye a ye n ka kuma fɔ ye koyi a ko mɔgɔ si ma bɔ kɔ kan ko ka na an ka constitution dilan ko nka ko Mali ko bɛna kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'olu fana ne y'a fɔ o Amara n'i ye kimɛli kɛ bi an mago bɛ maa minnu na kɛmɛ sara la ni 50 ma bɔ kɔ kan ka na a bɛ dɔgɔya a tɛ jugu duguma dɛ maliyɛn ɲɛnama baarakɛla sɛbɛkɛla minnu bɛ kow ɲɛdɔn i ye sira o sira ta i y'a ta cogo o cogo a dɔgɔyalen i tɛ jigin 50 jukɔrɔ kɛmɛ sarada la donc ɲɛmɔgɔw k'u hakili t'o la kosɛbɛ ne kan tɛ aw ka minnu bɛ ɲɔgɔn gosi la ko conseil de sommet wa conseil de base de ne kan t'olu ma dɛ nka n tɛ minnu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ don o don tribunal ni fɛnw na non sɛbɛkɛla yɛrɛw u tɛ taa hali conseil de base siège la a yɛrɛ temps t'u bolo parce que yan an bɛ waati min sɔrɔ o tɛ sɔrɔ nanzaradugu la dɛ donc président a ka Burkina taga a diyara mɔgɔw ye min ye président ye a yɛrɛ kuma caman f'u fana ɲɛna jamana tagabolo la a bɛ se k'o faamuya cogo di jamana saba Mali Burkina Niger olu bɛ ɲɔgɔn ye la yan ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ subahana mansin ni bɔlɔlɔ ta siraw kan ko baro sigi in kɔni daminɛna kabini ntɛnɛn tɛmɛnen waleya ninnu tarata don waleya ninnu kɔni kɛ kun ye sa maaw ka se ka ko kamalen dɔ bɛ yen ko machine dɔ b'a bolo bɔlɔlɔ sanfɛ k'a tɔgɔ ye ko kabako Amara n'an ma taa kabako in lajɛ k'a bɛ ka ko kɛ ye dɛ k'i hakili tɛ fɛn o fɛn na n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛ jaabi dɔ d'i ma a la k'a bɛ CICB la ye semaine hukumu kɔnɔna na malidenw don ani denmisɛnninkulu caman faralen ɲɔgɔn kan wala an ka mɔgɔw fana bɛ yen Malitɛlida mɔgɔw a tɛ t'olu kɔ olu ye ɲɛtugu ka yɛlɛ de hali ne ka telefɔni iPhone tununen filɛ n bɛna f'u ye o sɔgɔmada in na n ka iPhone buruna misiri ni yan cɛ bon n kɔni ala ko tiɲɛ n ye taxi ta n t'a dɔn n'a buruna a kɔni ma to misiri kɔnɔ parce que n bɔra n ye n jɔ yɔrɔ dɔ la a tun bɛ n kun nka n donnen taxi kɔnɔ sa a na kɛ a buruna ye parce que sport kɛ fini ninnu pantalon ninnu bɛ jan o fa la donc ni maa min y'a ye i bɛ se ka na n'a ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ iPhone ɲuman tɛ dɛ 6 de don a kana k'a ɲɛna ko fɛn dagabana iPhone tɛ dɛ Amara o numérique ko in hukumu kɔnɔna na SMDT n'i bɛ ja baara kɛ Mali kɔnɔ yan k'a tɔnɔbɔ télévision so radio so min ye ORTM yɛrɛ ka se k'a ka jaw ka se ka kɛ a sago ye k'olu ye u ye sigiyɔrɔ kura sɔrɔ n'o ye siège ye k'a kɔni kurumokarili kɛra kunasini ko minisiri saba minnu bɛ yen sa n'o ye Mali Burkina Niger ko olu bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ kan k'a kɔni yɔrɔ in k'a ka ɲi kosɛbɛ Amara ko ji kan min ye maa minnu tun taara ji fɛ maa 150 de tun don ni Bafulabekaw ni Yɛlɛmanikaw ni Kayikaw bɛ a la k'u kɔni ye kurun ta sa Nouadhibou Mauritaniikaw fɛ yen k'u bɛ taa Europe a na kɛ kurun in kɔni a ma se ka Espagne kɔtiw sɔrɔ maa 86 o de kɔni tora ji la dɛ 64
ko olu bɛ so dɔ kɔnɔ Espagne waati in na u bɛ k'olu la ɲɛmajɔ maa dɔ bɔra ko in na Amara n'Ala sɔnna a ma an na tila k'ale ka kibaruyaw da maaw tulo kan an ka sɔgɔmada in na sara bɛɛ la belebele o ye conseil des ministres ye conseil des ministres ale lajɛ kɛra kunungo furancɛla fanga ɲɛmaa ko tun b'ale bolo sɛbɛn minnu nana olu kalanlen kɔfɛ k'olu lajɛ conseil des ministres ye jɔyɔrɔ di maaw ma wa fana a ye ministres lamɛn u ka baara kɛtaw la n'u kan ka baara minnu kɛ don nataw kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔ ko ta nafɛla ye conseil des ministres y'a yira k'a fɔ ko a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministère de l'administration territoriale hukumu kɔnɔna na sa ko min ye ministre ye ale kɔni ye maaw tɔgɔ di maa minnu ka se ka kɛ faso ka cakɛdaw kɔnɔna na nin waati ninnu na directeur de cabinet b'o la conseiller aux affaires administratives b'o la juridique b'o la conseiller aux affaires économiques KF ka taa se sécurité ma ale ni protection civile maaw ninnu bɛɛ lajɛlen sa maaya yɛrɛ ni an ka seko ni dɔnko o jɔyɔrɔ gouvernorat ni préfecture kɔnɔna na préfet ɲɛma ani préfet danga ka taa se sous préfet ma cercle kɔnɔna na ko u ye jɔyɔrɔ d'olu bɛɛ lajɛlen ma jɔyɔrɔ in dikun ye min ye o ye k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ tun y'a laɲini k'a fɔ ko min ye faso ka cakɛdaw ye u ka segin ka taa o dun tɛ se ka segin ka taa fiyewu ni faso yɛrɛ ka cidenw tɛ kɛnɛ kan n'o o ye jamanakuntigi yɛrɛ a nɔrɔbilabaw ye n'o ye baba kumandanw ye u y'a yira k'a fɔ sa ko yaasa o waleya ka se ka timɛ min ye baara min bɛ se ka kɛ cogo min na président ale ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min u ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma nka finitigilakaw dɔw bɛ a la sɔrasilakaw bɛ a la polisilakaw bɛ a la garilakaw b'a la sapeur pompier-lakaw b'a la douanelakaw bɛ a la Amara ko nin kɛkun ye min ye lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ bi o ka se ka kunbɛn finitigi ninnu ta kun ye k'o kɛ nin jɔyɔrɔ ninnu na min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka lakana maaw n'u bolominɛw kan ka lakisi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko jɔyɔrɔ ninnu di kun ye finitigilaka ninnu ma o ko kɔnɔna na inspecteur min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔna kow ɲɛnabɔ sa o jɔyɔrɔ ko la u ye Jean-Marie Sagara ale ye préfet ka maa ye min ye Aminata Sanogo fana ye préfet ka maa ye Aliou Gino fana ye préfet ka maa ye directeur de cabinet Mopti gouverneur ta o ye Mamadou Serou Jara ye ale ye préfet ka maa ye directeur de cabinet Gao gouverneur o ye Mamadou Jakite o ye préfet ka maa ye directeur de cabinet Kita gouverneur o ye Ablaye Gino ye ale ye préfet ka maa ye min ye directeur de cabinet Joilata o ye Mariam Kulibali ye ale fana ye préfet ka maa ye directeur de cabinet Nara gouverneur o ye Falaisi ye ale fana ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires juridiques gouverneur de Tombouctou o ye Boubacar Danfaga ye ale fana ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires administratives juridiques gouverneur de Dioila o ye Moussa Kulibali ye ale ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires administratives juridiques région de Nara o ye Brema Diallo ye ale ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires administratives juridiques région de Bougouni o ye Ismaïla Yoro Diko ye ale ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires administratives juridiques gouverneur de Koutiala o ye Ousmane Soye ale ye préfet ka maa ye conseiller aux affaires économiques financières KF Bamakota o ye Mamadou Traoré ale ye planificateur ye conseiller aux affaires économiques Kulikoro o ye Sagaba Samake ye ale ye Zofore ye min ye conseiller aux affaires économiques et financières de région de Sikasso Ibrahim Maman ale ingénieur ye Sɛnɛko ta nasira fɛ ale b'o baaraw kɛ conseiller aux affaires économiques et financières gouverneur de Ségou o ye Yamadou Keita ye ale inspecteur des financiers conseiller aux affaires économiques et financières région de Kita o ye Hama Maïga ye ale fana ye Sɛnɛko ta nasira maa ye ingénieur ye Sɛnɛko ta nasira fɛ conseiller aux affaires économiques et financières région de Koutiala o ye Moussa Gino ye ale ingénieur agricole ale fana ye génie civil maa ye conseiller aux affaires économiques et financières région de Banyangara Isaka Sissé ale fana ye agriculture sɛnɛ maa ye conseiller à la sécurité à la protection civile du gouverneur de Menaka o ye commandant Ingona Ould Boye conseiller à la sécurité à la protection civile du gouverneur de Dioila o ye contrôleur général de police Mahamadou Guindo ye contrôleur conseiller à la sécurité Santa o ye lieutenant colonel Brema Sogodogo ye conseiller au social culturel gouverneur Bamakota o ye Moussa Damele ye ale ye préfet ka maa ye préfet Kayi préfet o kɛra Ablaye Cissé ye ale ye préfet ka maa ye
min ye préfet ye Ambidedi o kɛra Bakari Kamara ye ale ye préfet ka maa ye préfet Ayuru Yusuf Bakari Traoré ale fana ye préfet ka maa ye préfet Jamu o ye Mamadou Kulubali ye ale fana ye préfet ka maa ye préfet Usubi Dianya commissaire de police Emmanuel Kojo ale ye policier Segela préfet o ye Bikan Kanamba ye ale ye préfet ka maa ye min ye Sajola cercle préfet ye o ye Amadou Kasoge ale fana ye préfet ka maa ye Kulukoro cercle o préfet o ye Jibi Jawara ye ale ye ale ye préfet ka maa ye Banamba préfet o ye Saka Kante ale fana ye préfet ka maa ye min ye Ɲamina préfet ye o ye Mamadou B Keita ye ale fana ye préfet ka maa ye Sibi o préfet o kɛra Brema Jakite ye ale fana ye préfet ka maa ye min ye Negela ye o préfet o ye Ousmane Keita ye o fana ye préfet ka maa ye Sikaso préfet o ye Amadou Gassamba ye ale fana ye préfet ka maa ye Dandere Sow bɛɛ lajɛlen Sikaso mara ye Abdul Boubacar Maïga ale fana ye préfet ka maa ye Kinya préfet o ye Umar Amadou Touré ye ale fana ye préfet ye Klela o cercle préfet o ye Yassi Jabi ye ale fana ye préfet ka maa ye Lubugula o bɛ Sikaso mara ye o ye Famori Kamisogo ye ale fana ye préfet ye min ye cercle de Luluni ye Sekou Sidia Koulibaly ale ye corps professionnel maa ye Ɲena préfet Mamoudou Diallo ale fana ye corps professionnel maa ye Jorokaw ka préfet o ye Amadou Touré ye corps professionnel do min ye Farako ye nin ye Segu mara ye sao Boubacar Kassamara ale ye corps professionnel maa ye Nampala o ye commandant Nantan Konate ye min ye Sokolon préfet ye o ye Musa Jane ye min ye Marakala préfet ye o ye Adama Musa Sidibe ye min ye Saro préfet o ye Boubacar Sanogo ye min ye Yuwaru préfet o ye Baba Kone ye min ye Kona préfet o ye Cheikh Mahamadou Sila ye min ye Korianze préfet o ye Umar Damele ye Sofara préfet Aruna Damele ninnu bɛɛ lajɛlen ye préfet ka maaw ye Togore Kumbe capitaine Mohamed Ali Ag Abidini ale ye sɔrasi ye Tombouctou préfet o ye Abdul Karim Kone ale ye préfet ka maa ye Direy préfet lieutenant colonel Abdoulaye Traoré ale ye sɔrasi ye Ɲafunge préfet o ye Modibo Kane Togo ye ale ye préfet ka maa ye Bintan Gougou lieutenant Philippe Damele o ye sɔrasi ye Sara Fere commissaire de police Umar Aga Abdoulaye ale ye finitigi ye min ye Bambara Maude préfet o ye commandant Boubacar Konate ye min ye Lere préfet o ye commandant d'aviation Karim Doula Diko ye préfet Gossi o ye colonel Modibo Diallo ye préfet Tonga lieutenant Mambi Keita préfet Ber capitaine Brema Koulibaly préfet Gargando commandant Idrissa Tessogue préfet Gao Benema Mungoro ale préfet ka maa ye préfet Banamba o ye lieutenant Massa Doumbia ye préfet Wataguna o ye Mendian Kone ye ale préfet ka maa ye préfet Soni Alibert o ye capitaine Adama Koulibaly ye préfet Djobok capitaine Koke Jara préfet Talatay capitaine Maurice Sidibe préfet Tessit capitaine Boubacar Sangare Intelit préfet o ye commissaire de police Youssouf Kalilou Traoré ye préfet cercle de Gabero capitaine Serou Traoré préfet Ersan commandant Demba Baba Traoré préfet Tinaoker lieutenant colonel Abdou Diabaté préfet Migné cercle de Kassambéré o ye capitaine Mamadou Siye préfet cercle de Kidal o ye Mahamad Ag Amedouni ye min ye préfet Tinen Sakho ye lieutenant Metaga Dambele préfet Tessalit capitaine Tade Tera préfet Anefif capitaine Daouda Sogoba préfet Timitrin o ye commandant Ouseni Togo ye préfet cercle de Agel Ok
o ye Boubacar Agbarka ye ale ye ingénieur de mine ye. Préfet cercle de Taklot o ye capitaine Fanta Madi Keita o ye muso ye dɛ i b'a la a bɛ ka taa yɔrɔ min Taklot ma nɔgɔn dɛ. Préfet Arawan commandant Michel Kamate. Préfet cercle de Menaka Daouda Sidibé ale ye préfet ye. Min ye préfet Tindermen o ye commandant Ablaye Sekou Keita ye. Préfet cercle de Inekar capitaine Balamine Sanogo. Préfet cercle de Amouzagren o ye commandant Mamadou Bengue Samake ye. Préfet cercle de Inalumawan Fafi o ye capitaine Ag LR Ag Daoudi ye. Préfet cercle de Nyoro o ye Lamine Kouyaté ye. Préfet cercle de Djangounte Kamara o ye Kaimara ye sa dɛ Djigi Keita. Préfet cercle de Sandare o ye Agali Keita ye. Préfet cercle de Trogoumbe o ye Ali Bourema ye Kassamara ye. Préfet cercle de Bema Suleiman Guindo. Préfet cercle de Sagabari Abdoulaye Sissé. Préfet cercle de Sebekoro Madame Orokia Danyogo. Préfet cercle de Tougoto Zoumana Traoré. Préfet cercle de Seveto Tchemogo Djatigi Magassa. Préfet cercle de Sirakoro Gaston Berté. Préfet cercle de Bango Adama Tchemogo Traoré. Préfet cercle de Beleko Amadou Oumar Dia. Préfet cercle de Fana Daïrou Tapili. Préfet cercle de Massigi Adama Togola. Préfet cercle de Mena Mamadou Bari. Préfet cercle de Balé Maurice Traoré. Préfet cercle de Dili Abdoulaye Guino. Préfet cercle de Mouroudia Famori Diallo. Préfet cercle de Guiré capitaine Moribo Diara. Préfet cercle de Falou M. Alou Seni Touré. Préfet cercle de Garalo Bagari Keita. Préfet cercle de Koumantou Madame Kadija Sanogo Bayogo. Préfet cercle de Selengue Aruna Togola. Préfet cercle de Wolesebougou Moussa Andelou Sagara. Préfet cercle de Kadjana Mahaman Sidibé. Préfet cercle de Fakola Sinali Keita. Préfet cercle de Dogo Awa Samba Bokoum. Préfet cercle de Mpesoba Madame Virginie Damele. Préfet cercle de Moulobala Abdoulaye Traoré. Préfet cercle de Kouri Baba Koulibaly. Préfet cercle de Konsegela Bagari Keita. Préfet cercle de Kounyana Emile Emmanuel Diara. Préfet cercle de Zangasso Adama Wali Sissé. Préfet cercle de San Suleiman Tembeli. Préfet cercle de Kemparana Abdoulaye Tangara. Préfet cercle de Yangasso Moriba Kamara. Préfet cercle de Fangasso Mahamadou Koulibaly. Préfet cercle de Mandjakui Khalifa Koulibaly. Préfet cercle de Si capitaine Adel Kamara. Préfet cercle de Boré Wagdi Ag Aladi. Préfet cercle de Ombori commandant Cheikh Tidiane Kamara. Préfet cercle de Ngouma commandant Ambroise Poujougou. Préfet cercle de Mondoro capitaine Youssouf Ag Mohamed Mama. Préfet cercle de Boni commandant Mohamed Ould Salah Mokhtar. Préfet cercle de Koro capitaine Mohamed Lamine Kunta. Préfet cercle de Kendje capitaine Mamadou Diop. Préfet cercle de Ningari commissaire de police Aloussen Ag Anaïb. Préfet cercle de Djalassagou capitaine Ama Ag Nali. Préfet cercle de Sanga Soumeila Kone. Préfet cercle de Kani Kani Bonzon. Sedir Baba Mamad Ould. Préfet cercle commandant. Préfet cercle de Sokora capitaine Dumbo Ould Mohamed Nazim. Préfet cercle adjoint premier adjoint au préfet cercle de Kaï Adama Zanga Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Baflabé Oye Sekou Moussa Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Yelemane Oye Mamadou Dameleye. Premier adjoint au préfet du cercle de Kouloukoro Oye Ari Yanfon Diaraye. Premier adjoint au préfet du cercle de Banamba Oye Ama Fofanaye. Premier adjoint au préfet du cercle de Kangaba Oye Drissa Konare. Premier adjoint au préfet du cercle de Sigasso Oye Salifou Oumarouye.
Premier adjoint au préfet du cercle de Ségou, Oye Moussa Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Baraouli, Oye Mamadou Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Nyono, Moussa Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Mopti, Mantier Diara. Premier adjoint au préfet du cercle de Tombouctou, M. Baba Tungara. Premier adjoint au préfet du cercle de Direy, Ibrahima Djamoutene. Premier adjoint au préfet du cercle de Tessalit, lieutenant Lamine Traoré. Premier adjoint au préfet du cercle de Nyoro, Drissa Koulibaly. Premier adjoint au préfet du cercle de Kita, Oumar Damele. Premier adjoint au préfet du cercle de Kolondiaba, Oye Ibrahima Dounyoye. Premier adjoint au deuxième adjoint, c'est ça, adjoint Flana, Kay cercle Konana, Oye Issa Goïtaye. Migné, deuxième adjoint, cercle Baflabe Konana, Oye Mahamadou Amidouye. Deuxième adjoint au préfet Yelemani, Oye Abdraman Dameleye. Deuxième adjoint cercle de Kenyeba, Isiaka Guindo. Deuxième adjoint préfet au cercle de Ambidedi, Amadou Belis Gissé. Deuxième adjoint préfet de Aourou, commissaire de police Abba Ba. Deuxième adjoint au préfet de Djamou, M. Makan Bougoudogo. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Seguela, Samba Diallo. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Sadjola, Mamadou Konda. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Kouloukoro, Sayon Diara. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Banamba, Ablaï Maïga. Deuxième adjoint au cercle de Kangaba, Chekou Ag Al-Khalifa. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Kolokani, Mohamed Ould Yeya. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Nyamina, Madame Oumou Tangara. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Sibi, Madame Elisabeth Tewa Moussa Tomboukoundou. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Negela, Madame Absatou Doumbia. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Sigasso, Madame Awa Mamba Doumbia. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Kajolo, Enaderf Ag Amedou. Deuxième adjoint au cercle de Danderoso, Madame Kadiatou Keita. Deuxième adjoint Lounini, Ousseini Caroline Tenoudou. Deuxième adjoint au cercle de Niena, Madame Nathalie Sinayogo. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Ségou, Bourema Nestor Faya Samake. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Bla, Bourema Tembeli. Deuxième adjoint Barawili, Ari Damele. Deuxième adjoint Masina, Demba Kone. Deuxième adjoint Djoro, Amada Abouakrin Sissé. Deuxième adjoint au cercle de Farako, lieutenant Issa Diallo. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Markala, Madame Chitafune Koulibaly. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Djéné, Madame Aminata Oumar Maïga. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Tenengou, lieutenant Boubacar Sissoko. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Tombouctou, Draman Damele. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Gourmararous, lieutenant Ousmane Koulibaly. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Saraféré, capitaine Hamadan Ag Idriss. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Gossi, lieutenant Akamar Ag Moussa. Deuxième adjoint au préfet de Tonga, lieutenant Aruna Damele. Deuxième adjoint au préfet de Gao, Mahamadou Djakite. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Bourem, Patrice Dako. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Ansongo, lieutenant Djelimadi Soumano. Deuxième adjoint au cercle d'Intelit, Mohamed Sagaire Mohamed Lamine, ingénieur. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Anefif, capitaine Lamine Mariko. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Inekar, lieutenant Pa Daou. Deuxième adjoint au cercle de Nyoro, Boukari Kassé. Deuxième adjoint au cercle de Djema, Atayoub Ould Mohamed. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Kita, Yaya Di Ogopema Dolo. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Djoila, Chekna Moulay Baba. Deuxième adjoint au cercle de Banko, lieutenant Nanzoum Raphaël Djassana. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Beleko, lieutenant Zan Mohamed Konaté. Deuxième adjoint au préfet de Fana, Sidi Kone. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Massigi, Draman Diara. Deuxième adjoint au préfet du cercle de Nara,
Asseydou Abdoulaye Touré, deuxième adjoint au préfet du cercle de Bougouni, Madame Fatmata Tangara, deuxième adjoint au préfet du cercle de Yanfouila, Amou Abdoulaye Abdul Aziz, deuxième adjoint au préfet du cercle de Koumantou, Cheikh Abdelkader Koulibaly, deuxième adjoint au préfet du cercle de Sélengue, Anna Abi Sila, deuxième adjoint au préfet de Woulesebougou, Madame Koura Kone, deuxième adjoint au cercle de Yoroso, Isiaka Kanté, deuxième adjoint au préfet de Mpesoba, Smaila Togo, deuxième adjoint au cercle de Kouri, Amadou Ka Koulibaly, deuxième adjoint au préfet du cercle de San, Tchanege Djara, deuxième adjoint au cercle de Si, sous-lieutenant Ousmane Djakite, deuxième adjoint au préfet du cercle de Banyangara, Adama Bamba, deuxième adjoint au préfet du cercle de Koro, Mahamadou Koulibaly, deuxième adjoint au préfet du cercle de Bankas, Amadou Bagayogo, deuxième, allez, administrateur culturel, c'est ça, Amara ni préfet au Tabani. Al-Sa me conseil de ministre Sebenega, ministre Somimi, ni alebe beni Kenya kuna ale fana jora di mauma conseil technique Cheikh Oumar Togola Mahamadou Fane mi ye ministre somme affaires étrangères kuna consul général du Mali à Paris contrôleur principal de police Tchan Koulibaly anga Tchan conseiller consulaire à l'ambassade du Mali à Abidjan commissaire de police Abel Adari Diara oye joro koy mi ye sa ministère de l'économie et des finances ale ka bolo fara min be no be selili kuna saka ke fantanya keleli ma au conseil au coordinateur o kara jagarja dambele ye ministre so min be senako kuna ale ka joro min be no fama ko inspecteur en chef adjoint no be senako kuna anga jamana kono o nyema ba yota ko di numpa goitama mi inspecteur à l'inspection de l'agriculture Sidi Maïga ale o joro soro ale kala fana kɛrɛfɛ sa Bakari Sisoko bɛ yen ka taa se Abdramane Jakite ma ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ sɔrɔ wa minisiri so min bɛ yen n'o o bɛ sigida lakana ko ni jɛya ni yiriwali kuntala jan kunna ale ka directeur de cellule de planification non secteur ye o ɲɛmaaya o dira maa min ma sa o ye Amadou Abdoulaye Aïdara ye minisiri so min bɛ yen ni ale bɛ diinɛ ni bato ni an ka kokɔrɔw kunna sa olu fana ye directeur national min bɛ diinɛ ni bato kunna o ɲɛmaaya o dira maa min ma sa o kɛra Gawusu Keyita ye baaraw senfɛ minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna a ko k'ale kun taara nanzaralakaw fɛ yen n'o ye Ablaye Diop ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tun taara Hongirikaw fɛ yen Hongiri nin kalo in tile 10 a n'a tile 11 olu ka minisiri b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna sa u y'ale wele u ka faaba kɔnɔ n'o ye Budapest ye ko waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye ka Mali hakilina dɔn sabula Hongiri juillet kalo nata tile fɔlɔ nanzarala jamana n'o ye Union Européenne ɲɛmaaya ye a kan ka di ale de ma kalo 6 kɔnɔna na k'u ye Mali wele ka hakilinaw dɔn ko sabula ko mun fɔr'u ye ko Mali kɛlen no kelen ye k'a kɛlen no ka daw bɛɛ tugu Diop ko ale ka taama y'a to u ye faamuyali kɛ hakilina dɔ ba dɔw yɛrɛ bɔra mun ni Mali ni Hongrie bɛ surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ bolo di ɲɔgɔnma minnu bɛ se ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen juru ma ja ka bɛn ni Union Européenne ye Diop kɔni y'a yirula k'a fɔ min kun fɔr'u ye ko Mali datugulen k'o ti tiɲɛ ye wa fana k'u kun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a don nanzara jamanaw kunna k'a fɔ ko Mali filɛ nin ye maa tɛ se ka baara kɛ n'a ye maa tɛ se ka foyi kɛ n'a ye nka Diop taara ɲɛfɔli min kɛ Hongirikaw fɛ olu minnu kan ka Union Européenne ɲɛmaaya ta u ko jɔn ko ala ko nin ma fɔ olu ye olu tun ma nin mɛn nin fasirilen tɛ nin bilalen tɛ sɛbɛn fosi kɔnɔna na Diop kɔni ko k'olu ka daw yɛlɛlen Mali ale ka kuntilennabaw ye min ye a y'o fɔ u ɲɛna ni Union Européenne jamanaw b'a fɔ n'u ka baara kɛ maa si ma gɛn sabula k'u ka lasigidenw bɛ yan o min ye fana ye tiɲɛ ye minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna i terikɛ Sanu de terikɛ don dɛ ko lajɛ dɔ o kan ka kɛ UEMOA fɛ UEMOA kan ka na lajɛ la an fɛ yan ko n'i ye lajɛ in jateminɛ a bɛ tali kɛ kimɛli la UEMOA ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen min ye baara in ye sa u y'a yira k'a fɔ ko a kɔni kan ka kɛ fɛɛrɛw ye ani dabaliw ye baara minnu bɛ yen n'olu kun sigilen don sen kan UEMOA yɛrɛ kɔnɔna na olu ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min ko min ye baara kunfɔlɔw ye k'o bɛ tali kɛ san tɛmɛnenw na u sera ka waleya minnu kɛ u ka se ka min timɛ baara kura minnu kan ka boloda sa ko u bɛna olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira ɲɔgɔn na fɛɛrɛ mana sigi sen kan sa k'o kɔni bɛna bɛn dɛgɛ mɔ
ye mo togola ko di jamana kunjugu ma olu ka jere min kan ka kɛ jouer kalo tile 25 n'o kan ka kɛ Bamako k'u ka ministre bɛɛ lajɛlen kan ka na o la yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen fila ni fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen n'u bolo o bɛɛ ka da kɛnɛ kan ministre min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale conseil de ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔndan min bɛ kɛnɛya ko bangun an ka jamana kɔnɔ san 2023 san 2024 n'a bɛ fɔ o ma sa ko licence professionnelle en sciences et de la santé ko ɲɔgɔndanw ko labɛnw bɛ sen na min ye kɛnɛya bɔnnakun kan sa maa 750 olu y'u kanbɔ k'u ka sɛbɛnw di ko n'i y'o ta k'o lajɛ sa ko min ye maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ furakɛli telimanw kɛ sa o ye maa 799 ye maa minnu bɛ yen n'olu ye infirmiers ye sa o ye maa 2,917 ye maa 1,134 olu ye biologie médicale maaw ye ko min ye ɲɔgɔndan in ye ko a bɛ daminɛ juillet kalo o tile 8 ka taa ban tile 12 min ye baaraw kan ka kɛ yɔrɔ 5 fo ka taa se yɔrɔ 6 ma Bamakɔ kɔnɔna na yɔrɔ 5 Bamakɔ kɔnɔna na yɔrɔ 6 an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɔgɔndan ninnu kɔni k'u bɛ daminɛ sa ko fo ka taa se juillet kalo tile 17 ma min ye u ka baaraw yɛrɛ sa ni olu ye science pratique n'a tɔw ye olu bɛ daminɛ juillet kalo tile 17 ka taa bila août kalo tile 28 na ministre ko min ye u ka nin ko ninnu ye a bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ ni min ye sa fo ma ko stage rural o stage fana amara o bɛ daminɛ septembre kalo tile 16 ka taa kun foro octobre kalo tile 16 san 2024 min ye jaabiw bɔli ye sa yaasa ninnu bɛ se k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ cogo min ka kɛ ni san laban ye k'o ye décembre kalo tile 6 ye ministre ka laseli la ministre min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ni o ye fasun ye a ko Mali k'ale tun bɛ Genève fɛ yen min ye ɲɔgɔn ye ba ye baara jɛkuluba tɔgɔ la o ta ko 112 o de kɛnɛ tun bɛ yen a ko k'ale kelen kun tɛ yen dɛ ale tun bɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o o ye Asa Bajalo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara ministre min bɛ baara ni baaradege ko kunna k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen k'u kɔni ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye baaraba minnu sera ka kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ don nataw kɔnɔna na yaasa jamanaw olu ka hinɛso minnu bɛ yen ni o ye CMSS ni Kanamu ni INPS n'a ɲɔgɔnnaw ye olu ka baaraw taabolo ani farafinna an fanfɛ bolo fɛ fana baaraw kan ka se ka kɛ cogo min na Mali yɛrɛ ko ale kɔni taara ka sugandi farafinna kɔnɔna na yaasa baara min kan ka kɛ sa ka o sigi sen kan san 3 nata in na ko ale ka o kɔkɔrɔ don ka kɛ o denfa ye ko min ye baaraw kuncɛli fana na u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ anw ka jamanaw kɔnɔna na yan k'olu ye baaraba minnu kɛ nin sa k'u kan ka u jija o la ka fɛɛrɛ sigi u ni farafinnataw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min fɛɛrɛ fana ka sigi sa u ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ baara ninnu kɛ Mali ale ka yamaruya kɔnɔna na nin waati in na sa baara minnu kan ka kɛ k'olu kɔkɔrɔ don k'u bɛɛ lajɛlen labɔ ɲɔgɔn kalama ministre ale y'o dantigɛli kɛ conseil de ministre ye farikolo ɲɛnajɛ ministre ale y'a fɔ conseil de ministre ɲɛna sa ko a b'u ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Mali kan ka taa faransikaw fɛ yen min ye Jeux olympiques ye k'o kan ka kɛ juillet kalo tile 26 ka taa kuncɛ août kalo tile 11 na ko Mali kan ka taa o la ministre y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ taga kɛnɛ kan ko an kan ka taga ɲɔgɔndan 6 de la ɲɔgɔndan fɔlɔ o ye ballontan ye taekwondo boxe athlétisme nɔni ale ni ka kɛlɛ kɛ ni muru ye ko ninnu kɔni na kɔni ko Mali bɛ na taa ko an ka senandolatilaw n'an ka baarakɛlaw minnu kan ka taa farikolo ɲɛnajɛkɛlaw amara k'u bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ko wa ko dɔw fana bɛ k'u labɛn yaasa u bɛ se cogo min na ka ye kɛnɛ in kan ko ministre so kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa min ye an ka yeli kɛnɛ ka ye a bɛ se ka kɛ wasa a dun ma balontan ko kuma fɔ a la dɛ ɛgili crise in kɛ a m'o fɔ yɔrɔ a kun kan k'o fɔ ko Mali délégation ko n'o sera kɛnɛ kan ye k'u bɛna n'o jeniyɔrɔ fɛ an bɛ yan n'u y'u jeniyɔrɔ fɛ n'u m'u an bɛ yan ministre min bɛ yen malidenw sigilen don kɔ kan a ko nin waati in na k'a bɛ conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ ko maliden minnu bɛ kɔ kan k'olu dɔw ye degun sɔrɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen min ye Côte d'Ivoire yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Port-Boué ko Côte d'Ivoire jamanaw y'a ɲini k'a fɔ ko ka yen yɔrɔ ci u ka laɲini kɔnɔna na u ka dugu bɛ se ka jɛ cogo min k'o degun n'o kɔlɔlɔ b'o la Mali kan k'o la sa ko conseil min bɛ Mali tɔgɔ la Abidjan u y'olu wele u sera ka maa degunnen minnu ko k'u bɛ fɛ ka segin ka n'u faso la maa fɔlɔ min nana o ye maa 150 ye o kɛra juillet denmisɛnnin 25 tun bɛ o la min ye maakɔrɔ 182 tun bɛ o la min ye sifinw ye sa n'o o ye marananu
sifinaka olu ma 58 kun bɛ o la den minnu bɛ sin na sa ko olu fana tun bɛ a la ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ maa 415 ko u sera ka na n'o de ye ka bɔ pɔriboyekaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni bɛ ka kɛ wagati min na ko soci damadɔnbali de kɔni bɛ kɔdiwarikaw fɛ yen nka mali jamanadenw bɛ jamana o jamana na u kan k'o jamana sariyaw bato kuma tɛ ni gouvernement de kɛlen don k'a ko kɔkɔrɔ don ka se k'a baaraw kɛ ko waleya min filɛ senna nin sa ko ka maliyɛnw nana ko olu n'o to senna k'o baaraw kɛ ko nka ko nin waati na ko a ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko diɲɛfɛ sigi ko a ma nɔgɔn tuguni dɛ ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'u bɛ se ka gɛlɛyaw sɔrɔ don nataw la fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ u ka kunbɛli kɔ yɔrɔ ko la an ka jamana kɔnɔ yaasa n'u nana u ka se ka tɔbɔtɔ ka ɲɛ cogo min na bilayɔrɔ ka sɔrɔ u la ko nɔn tɛ ko nin waati na k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la ka na se ɲinan juin kalo laban ma maa 4,400 577 ko olu de kɔni segira ka bɔ diɲɛ fɛ ko kana mali kɔnɔna na ko n'i y'o lajɛ o ye san kalo 6 fɔlɔ ye ko n'i y'a jateminɛ ko k'a fɔ ko ka i sigi k'o lajɛ ko fo baaraw de ka kɛ baara minnu bɛ kɛ ka maaw la waaju k'u la faamuya tungafɛ taa kɔlɔlɔ la kuma tɛ minnu bɛ wuli ten dɔrɔn ka taa u yɛrɛ ma fɛɛrɛ ka tigɛ fana min bɛ se k'a to maaw bɛ to yan ka baara sɔrɔ sigiyɔrɔ minnu bɛ u bolo yan fana o fana ka labɛn pankurutigi kɛnɛ yɛrɛ ka Modibo Keyita tɔgɔla kɛnɛ kan fana k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa kunbɛli bɛ se ka kɛ lafiya ale kɔnɔna na cogo min na sabula waati dɔw la Amara a ma nɔgɔn dɛ wa ko mali bɛ se k'i bolo di maaw ma maa min bɛ se k'a dɛmɛ nin baara ninnu na nin ko ninnu kɛ ko ɲuman na k'olu kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa ka sɛbɛnw sigi sen kan sɛbɛn b'a to maa minnu mana fɔ k'u bɛ fɛ ka na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko musow tɔgɔla don bɛ yen dɛ Amara ko juillet kalo tile 31 ko ye musow tɔgɔla don ye farafinna musow tɔgɔla don k'o kan ka ɲɛnamaya mali fana kɔnɔna na yan 31 juillet k'a bɛ tali kɛ min ye farafinna musow olu ye tɔnba min sigi n'o ye organisation panafricaine des femmes ye ko o sigili min kɛra ko mali musow jɔyɔrɔba yera o ko la o kɛlɛw n'o ko bɛɛ lajɛlen sigili ko la k'o la ko an ka musow tɛ se ka to kɔ ɲinan ta ko musow minnu ye maaw kalan kunu ka na se bi ekɔli karamɔgɔ musow ma olu jɔyɔrɔ yɛlɛma minnu bɛ an ka sen na ani an ka yɛlɛma kura minnu bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔ ani kalanko ta nasira fɛ Amara u kana taa kɛ tɛgɛrɛ fɔ ni dɔnkili da ye dɛ u ka taa kilasiw de ekɔli yɛrɛ bilara o sinon n'u y'a kɛ tɛgɛrɛ fɔ ni dɔnkili da a tɛ nafa foyi ɲɛ u b'a fɔ u bɛ taa dɔrɔn a banna o u bɛ taa dunun fɔ ka tɛgɛrɛ fɔ ka discours kɛ u bɛ taa so sanfɛmɔgɔw b'a wari ta dugumamɔgɔw ta ye tɛgɛrɛ fɔ ye fo k'an ka bɔ nin de kɔnɔ Amara n'i y'a dan ne ma hali préfet ni sous-préfet an bɛ nin tɔgɔ bɛɛ to yen an b'an yɛrɛ ka fɛnw de ɲini yɛlɛma a lajɛ u ye min sɛbɛn ko l'objectif de la journée est de contribuer à la refondation du Mali à travers le plaidoyer, l'apprentissage, les trucs, des sciences de... Bon, nous nous mettons fanda muso ye. E bɛ bɔ i ka togoda la ka na i sigi u bɛna a bɛɛ fɔ tubabukan na ka taa n'u yɛrɛ ye wa n'u tilara u tila ka taa wari tila o sanfɛ musokɔrɔbatigi ninnu bɛ tila ka taa wari bɛɛ tila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ aw ta ye tɛgɛrɛ fɔ ni kirinin tobira a b'o kini jalanin dun ka taa n'a yɛrɛ san wɛrɛ k'an bɛn fini yɛrɛ bɛ sɔrɔ fana fini tɛ se ka da aw ma fana yɛrɛ vraiment ko dɔw bɛ olu sera falen ye ten quoi musow yɛrɛ kan k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛrɛ fɔ in dunun fɔ in bala fɔ in u ye dɔ k'a la dɛ a tɛ ka nafa foyi ɲɛ u ye Amara o ye conseil des ministres la fana ministre min bɛ duko kunna ale fana ko lajɛ belebeleba k'olu kun taar'o la Kigalikaw fɛ yen min ye u ka assemblée annuelle ye sa n'o o ye assemblée générale annuelle ye sa o sa min bɛ kɛ Kigalikaw fɛ k'u kun taara ye farafinna sojɔ kow la sa ko jamana 44 farafinna ko olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ko ka se ka dɛmɛ ni fɛnw kɛ nka ko farafinna kelen tɛ bi k'a ni jamana wɛrɛw kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baaraba minnu bɛ yen soko ta nasiraw la sa k'olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min banque minnu bɛ arabulakaw fɛ olu bɛ se ka na dɛmɛ don cogo min na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye an yɛrɛ terimuso colonel Asaba Jalo ye a ko Mali k'an tun bɛ Genève-kaw fɛ yen protection sociale maaw olu ka lajɛ min tun bɛ an y'o kuma fɔ ko baaraba kɔni ko Mali ye jɔyɔrɔba kɛ o ko la kosɛbɛ min ye baara ye sa ko a kɔni y'a to bi Mali yɛrɛ taara ni fɛɛrɛ ni dabali minnu ye CMSS kunda Kanamu kunda INPS kunda olu ka ta bala maaw fɛ u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min minisiri y'a jira fana k'a fɔ ko ale ka Genève taga sen fɛ a ɲɔgɔn minnu bɛ Burkina ni Niger olu fana ye ɲɔgɔn ye ka hakililasigi kɛ AES hukumu kɔnɔna na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ don nataw kɔnɔna na u n'u ka maa falen n'u ka experts ye k'u ka se ka sigi sen kan baara yɛrɛ nafa min bɛ se ka se jamanadenw ma ko u bɛ se ka kɛ cogo min na a ko min ye banako ta nasira ye ko n'i y'a jateminɛ nin waati na ko min ye covid bana ye
ko kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen ko o fɛn ma ye an fɛ yan fɔlɔ ko o bɛ ka jigin dengue fana ko fana bɛ ka jigin ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye Worokiya Tarawele ale minɛna juin kalo tile 11 italikaw fɛ aéroport yɛrɛ la o y'a yira sa k'a fɔ ko juillet kalo tile 2 a ka minɛli kɔfɛ sa k'a ka kiiri kan ka kɛ kiiri min kan ka kɛ yɔrɔmukaw fɛ yen k'o bɛna a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a kan ka bila n'a ma tɛ se ka bila bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ bi ko kuma in cayalen don kosɛbɛ Worokiya ale n'a a cɛ de bɛ ɲɔgɔn na den kelen de b'u bolo denmusonin kelen denmuso in yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nin waati in na Worokiya ma sɔn ka denmuso in di cɛ in ma fiyewu min ye kɛlɛ yɛrɛ kunba kɔni ye o ye den maraliko de ye ko furu yɛrɛ kɔni sara ko senfɛ min ye Worokiya ye ale ma sɔn a yɛrɛ kun kɛlen don k'i sen tigɛ pewu nanzara jamanaw la nka nin waati laban in na a y'a ye k'a fɔ ko sigi tɛna na ko in ɲɛnabɔ a ye wulila ka taa italikaw fɛ yen dɔnkili tɔgɔla don k'a bɛ t'o ɲɛnamaya pankurutigi kɛnɛ kan u y'a minɛ ko ni ala sɔnna ma min ye juillet kalo tile 2 nata in ye sa a taa n'a bila a na o dɔn n'a kan ka di Belgiquekaw ma komi a cɛ ye yenka ye olu de ye laɲini kɛ walima n'a kan ka segin ka taa Faransikaw fɛ yen sabula kiiri kun fɔlɔ ninnu kow bɛɛ lajɛlen donna olu de fɛ yen nin ko in ka gɛlɛn dɛ i b'a dɔn ko Worokiya Faransi nationalité b'a bolo cɛ ye Belgiqueka ye ko in a ma nɔgɔn dɛ ayiwa Amara yani an ka taa an y'a fɔ ko an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw minisiri yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛ k'u labɛn kɛ athlétisme ta la sa ko Boubacar Diallo ale bɛ perche ale b'o de kɛ mètre 120 k'i pan n'o ye ni bere n'o karila ni ye dun ko farafinna ka ɲɔgɔndan min bɛ ka kɛ Ethiopie k'a kɛra 2nan ye ko o kan ka ye Jeux olympiques la Mali tɔgɔ la ale ka 2nan ye min ye an ka bolikɛla ye sisan n'o ye Kayatu Kamara ye k'o fana kɛra 2nan ye 200 mètres la ko olu fana bɛɛ lajɛlen kan ka ye Jeux olympiques la sa min ye aigle fitininw fana ka entraîneur ye ale fana ko sa ko olu kɔni labɛnnen don nin waati in na ko a mago tun bɛ denmisɛnninw na k'a y'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an tɛ taa Makan an k'a lajɛ Makan ko tɔ kun cɛra cogo min na a ka timinanja n'a ka baara la alhamdulilahi rabbil alamin ka ɲɛsin silamɛya ma maison de aji ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise an b'a yɛrɛ fo ka waliman dɔn a fana ye ɲɛmɔgɔ ɲumanya kɛ alhamdulilahi rabbil alamin kɛnɛ in kan o kuma tawaful wadayi au revoir tawafu ni y'o ye alhamdulilahi rabbil alamin an balimaw sini alamusa gouvernement ka avion laban a bɛ wuli 6e vol o y'an ka avion bannen ye Saudiya jamana kan o kuma an bɛ ala fo k'ala barika da an balimaw an y'a fɔ ɲina filaire gouvernemental an ye maa 2 olu fatuwa yan nɔ an balimamuso dɔ fatuwa an ba Medine an fa dɔ fana fatuwa Arafa an bɛ dugawu kɛ ya Rabi ala ka hinɛw la ala ka yafaw ma ala k'o da o nɛma an balimaw an ka maa dɔw fana banana wallahi an bɛ dugawu kɛ bana in ala ka kɛ jurumu yafa ye alhamdulilahi rabbil alamin an tɛ sɛgɛn sanga ni waati an bɛ dugawu kɛ Mali gɛlɛya ala k'a ban a se bɛ ala ye yani san wɛrɛ hiji cɛ 2025 Mali gɛlɛya bɛɛ bɛ ban ya Rabi a se bɛ ala ye ya Rabi ala k'a ban maa minnu ŋaniya ye ka jamana in sabati ka sinsin k'a banba ala k'u taɲɛ an balima an ka dugawu kɛ ko mana gɛlɛya cogo cogo a nɔgɔya dun bɛ yen jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ni a jamana ye hɛrɛ sɔrɔ n'a ma sɛgɛn a tɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a bisigi k'a fɔ nin fana ye anw ka gɛlɛya waati min banna an bɛ hɛrɛ sɔrɔ kuranɛ ko innamal usri yusran ko maa tɛ nɔgɔya sɔrɔ abada f'i ka tɛmɛ gɛlɛya fɛ o kuma alhamdulilahi rabbil alamin Dr Mahamadu Kone diinɛ minisiri ayiwa nin y'an ka tawaful wadayi ye an ka au revoir tawafu gouvernement ka avion laban a bɛ wuli sini alamusa inshallahu o kuma k'aw fo ka waliman dɔn ayiwa an bɛ yafa ɲini k'aw fɛ an balima silamɛw alikabala ka yafa an ma an ye kuma caman fɔ kaba nana Madinɛ Maka Arafa Muzdalifa an bɛ reportage la an bɛ ka kuma ka gɛlɛn a ka yafa an ma n'an ye kuma fɔ kuma mun n'a ma ɲɛ n'a kɛra fili kuma ye aw ka yafa an ma ya Rabi aw ka yafa an ma maliyɛn bɛɛ ka yafa an ma ni ye kuma min fɔ n'a ma ɲɛ an ka reportage kɔnɔ an ye kunnafoni dɔw di kunnafoni ninnu ma ɲɛ a bɛ yafa an ma ala kama o t'an ka laɲini ye an ka laɲini de ye ka kunnafoni jɛlen di aw ma ka kunnafoni ɲuman di aw ma ni min fɔcogo ma ɲɛ an b'o yafa ɲini aw fɛ inshallah o kuma k'aw fo ni ka waliman dɔn ayiwa tawaful wadayi au revoir tawafu an b'o la nin y'o bantɔ ye san kɔni inshallah aw ni ce aw ni baraji an bɛ segin sanga ni waati foli k'a di an ka ɲɛmɔgɔw ma an b'a daminɛ kabini Dr Usman Solu Tarawele an b'a fo ni ka waliman dɔn
o tɛmɛnen kɔfɛ inshallahu fɛn min ye maison de haji ɲɛmɔgɔba n'o ye docteur Abdul Fatah Sise an b'a kunnafoni ka waleɲuman dɔn inshallah shukran o tɛmɛnen kɔfɛ diinɛ minisiri docteur Mahamadu Kɔnɛ an ka baara in bɛɛ bɛ kɛ ale ka bonya kɔnɔ an b'a kunnafoni ka waleɲuman dɔn ani ci ani baraji an ka jamana ɲɛmɔgɔw gouvernement ɲɛmaga docteur Choguel Kokala Mayiga an bɛ dugawu k'a ye nin yɔrɔ in na ala ka baara in ɲɛ a bolo k'a kuncɛ an ka belebele la Kolonɛli Asimi Goyita n'a ka jama an b'aw fo ka waleɲuman dɔn alikaba la ka dugawu kɛ ya rabi fanga ala k'a ɲɛ aw bolo ala k'aw kisi ala k'aw tanga ala ka Mali sabati ala ka Mali diya ayiwa 2024 hiji ni y'a bannen an balima silamɛw an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn aw balimakɛ don Ibrahim Jawa ka bɔ alikaba la tawaful wada o ye tawafu wassalamu alaikum inshallah. Ayiwa Jawara an yɛrɛ b'i fo min ye tawafu laban ye ko nin y'o ye ne yɛrɛ ka makan fugula ni filɛ n kunna nin ye a doni de sa a bɛ ka nin cɔri ko ye a ma nɔgɔn dɛ an bɛ bita bila yan k'a fɔ mɔgɔw ye sa u bɛ se ka an wele an ka Malitel la sabula an ka Orange ale buruna a tununa iPhone kɔni de don ni maa min y'a ye i bɛ se ka an wele an ka Malitel ka pour que ka se k'a sɔrɔ walima jani numéro 92 42 42 30 a bɛ se ka an sɔrɔ o numéro kan pour que ka se ka kibaruyaw da an ma la a k'an bɛn ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲɔgɔn ye nɛgɛ kaɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya farimaw na ka olu da outlook ka kɛ ni bolivikaw ka coup d'état ale ni coupe d'Europe 8e de finale programme France ni Belgique kataba naani do finale yani finale cɛ Allemagne fana ni Espagne tɛ Danemark olu de la ka ci 92 k'u ye coupe ta yɛrɛ a k'an bɛn